Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على الموصوف بالجود والكرم وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. An balima Shirifla TV lagebagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli n'an ka waleɲuman dɔ kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. K'a yira u la k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ an karamɔgɔ ana an fa a Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ale ka san 64 sɔrɔli ɲaɲagaru hukumu kɔnɔna na. Kɛnɛ min n'a bɛ labɛn Fédération Ansardine International fɛ san o san Bangoni Jangnabugu tɛrɛnbani kan ka bɛn mɛ kalo tile 11 san 2019 o wajulu nɔgantugu de don. An karamɔgɔ ana an fa Fahamatu Rais Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ale yɛrɛ nana bɔ ale bɔra ka foli lase jama ma ani bilasiralikan ni ladilikan minnu b'a bolo ka o lase jama ma. Shirifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami ala fo ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli a ka kira baka ni Muhammadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a sodunge sanuɲɔgɔn kan ka sɔli a ka sahaba ɲuman kan k'an ka foli ɲɛsin mumini jama in bɛɛ ma cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba min bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ko aw bisimila. Wajulikɛlaw tilala anw mana wajuli kama an nana ka na kɛnɛ bonya kɛnɛtigiw bolo. N b'a dɔn karamɔgɔ minnu kumana ne kɔfɛ ne tɛ se ka foyi fɔ bi olu ti min kɛmɛ fɔ. N b'a dɔn u ye min fɔ hali ni ne ma mɛn wasalen don sabu n b'a fɔ baw dɔn. Amin. Foyi ti kanu bɔ hali lahara don minnu ye ala kanu olu de ye fayizunaw ye. O la n ka kuma jan tɛ foli don ka se jamiyata Ansarudine Islamiya ma ko jam'iya ani ce ka segin ani ce. Kira o kira cira n y'a fɔ siɲɛ caman kira si tɛ yen min kelen nana baara dɔ kɛ o kira ma ci ala fɛ. Kira o kira cira ala fɛ ala ye cɛw de labɛn ka musow labɛn ka di o kiraw ma ko ne ala tɛna jigin n tɛna mɛlɛkɛ bila ka taama yan mɛ n bɛ aw dɔ kɛ dɔ dɛmɛ n b'a ye. O la kira minnu tɛmɛna cɛw ni musow de y'u dɛmɛ. An ti kira commerçant dɔn an na ayi o tala an di sɛnɛkɛ kira dɔn an na an y'a ye u dɛmɛna ni ala ka diɲɛ ye minnu ko an dalen don i la n'olu sɔnna. Nabilahi Isa
fo gɛlɛyalen y'a bolo a fana ye Ala wele a ko ne dɛmɛbaa ye jɔn ye Ala ka diinɛ sira kan Allahu akbar qala al-hawariyun nahnu ansarullah Allahu akbar jama min dara Isa la u ko Isa ma anw de ye ansaru ye ansarullahi kɔrɔ de anw de ye Ala dɛmɛbaaw ye an b'i dɛmɛ Allahu akbar n'i ko wari an b'a d'i ma n'i mago b'an an niw la u pɛrɛlen don Allahu akbar a nana se Seydul Mustafa fana ma El Mukhtar Allahu akbar o dɛmɛbaa fɔlɔ kɛra muso tafetigi dɔ de ye Seydatu Aisha Allahu akbar Khadija Seydatu Khadija Allahu akbar ale kun ye kira ta comme a ka baarakɛla ale kira a ka baarakɛden de kun ye kira ye emploi de commerce n b'i ta n b'i sara i bɛ taa ni n ka jagominɛnw ye feere yɔrɔ la an karamɔgɔ diɲɛ bɛɛ ye baarakɛla de ye baarakɛden diɲɛ bɛɛ ye baarakɛden de ye mɔgɔw ma ko de faamu diɲɛ bɛɛ maa si tɛ yen min tɛ baarakɛden ye a tɛ yen mɔgɔw de ka patron ye ɲɔgɔn ye ne bɛ baarakɛden dɔ ta a ka n ka so jɔsi yanni ka bɔ baarakɛyɔrɔ la yanni ka bɔ baarakɛyɔrɔ la a jaa n bɛ taa baara de kɛ siga t'a la bani wallahi a bɛ taa baarakɛden patron mana na soda la baarakɛden bɛ girin k'a kunbɛn cogo min na i ka patron baarakɛyɔrɔ la a fana bɛ wuli ka garidebu gosi a ka patron dɔ de ye ten k'o ka saki minɛ ka taa bila o ka bureau kɔnɔ wulibali bani bɛɛ ye baarakɛden de ye kɛnɛ kan Ala k'an ka ɲumankɛlaw ye amin ne sigira su in na dɔrɔn ka ansaru ka bonya barika da ko ani ce ni anniversaire min n'u b'a kɛ Hayidara tɔgɔ la a sindibaw balolen don an b'u fo Allahu akbar u ye foli minɛ u bɛɛ tɔgɔ tɛ n kɔnɔ nka Boyini b'a la Alu Sidibe b'a la Baba Damɛlɛ b'a la ani mɔgɔ caman wɛrɛw denmisɛnninw olu de farala ɲɔgɔn kan don dɔ la ka na ne nɔfɛ k'u bɛ fɛ ka ne ka anniversaire kɛ n ko denmisɛnw a t'a to dugawu kɛ in ma k'u bɛ anniversaire kɛ o y'a sɔrɔ birikiw tonnen bɛ dukɛnɛ na so t'an bolo yɛrɛ fɔlɔ u nana théâtre bɔ o biriki sogolonenw ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ ko in daminɛna tan mais munna Ala ye barika don a la minnu y'a kɛ ŋaniya n'o tɛ nin don n bɛ ka nin min fɔ maa si t'u la 1000 ntigi min b'u la o tɛ yen mais u yɛrɛ ka ŋaniya o de sera n'an ye yan ni Ala y'a dɔn min b'e kɔnɔ a ka ɲi kana sigi Ala b'i dɛmɛ o la nin kɛnɛ in kan an bɛ denmisɛn ninnu fo cɛ minnu don u y'a minɛ u m'a bila dɛ a b'u bolo a b'u bolo u y'a minɛ ni min kɛ kunu hali bi a b'u bolo ten de o de ye kabako ye Ala k'u sara Ala k'u sara n'an bɔra yen n bɛ fɛ k'a fɔ ansaru ye dɔrɔn ko Hayidara wasara ni aw ye bamanankan jɛlen la ko Hayidara wasara ni aw ye Hayidara est très fier de vous Hayidara wasara ni aw ye o de y'a ka hɔrɔnya dafalen d'a ma a bɛ kuma a ka d'a ye cogo min na a b'a fɔ ten sɔsɔ cogo t'a la aw kama ni aw ye Ala ye aw kɛ o de ye
haidara ye kɔni karamɔgɔ caman ko n ko ni juru m'i da de dɛsɛ b'i da de min ka jaga bi d'i ma n'a fɔra i ka kuma o kan i bɛ sɛgɛn dɛ Ansaru ni ce foli fɔlɔ ye Ala ta ye nka Ala t'i foyi sababu dan kɛ Ala y'aw bila karamɔgɔkɛ in ka se ka kuma a wasolen n'o tɛ yɔrɔ bɛɛ kuma ka nɔgɔ Mali kuma ma nɔgɔ dɛ nka an wasalen bɛ yan k'an bolo fila kɔrɔta a tɛ se ka jigin danfɛnsi fɛ danfɛnsi ayi a tɛ yen nata de bɛ cɛw da de n'Haidara natara fɛn wɛrɛ la ni Ala tɛ Ala yɛrɛ bɛ Haidara halaki aw kama aw kama Ala ka tiɲɛ sera ka fɔ fɔ cɛw bɛ k'a fɔ bi cɛw bɛ k'a fɔ bi kumana aw de kɛra ko ɲuman bɛɛ sinsinbaa ye silamɛya tɔgɔ la nin dugukolo in kan an ye silamɛ jɛkulu caman ye nka a ye fara ɲɔgɔn kan a ka baara dɔ kɛ jamana bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ min na an y'o fɔlɔ ye aw Ansaruw de la Mali bɛɛ dɔgɔtɔrɔso kelen silamɛya tɔgɔ la ni aw tɛ a biriki ma da o wɔɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ bi fantanw bɛ ka fura k'a kɔnɔ aw kɛra ko bɛɛ ɲuman ju tigɛbaaw ye a bɛ ka ladege ka siraw dilan miliyɔn caman Bamani sira an delila k'a dilan yan Ansaruw y'a dilan yan miliyɔn 7 ni kɔ mɔgɔw ka se ka boli a kan fi sabilillah mais o don mobili min b'aw bolo a yɛrɛ ye mobili min di Haidara ma dingɛ t'o kɛɲɛ o mana dɛsɛ ka boli yɔrɔ o yɔrɔ ma a tɛ se ka bɔ yen a bɛ faamu a y'o caman kɛ Bamakɔ yan ani Mali région caman na ani Mali burusi caman kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la furakɛliw docteurs minnu y'u yɛrɛ di Ala ma u bɛ to ka dɔgɔkun ta ka fandaw furakɛ ka analysew kɛ ka tila ka fura di dɛsɛbaatɔw ma fi sabilillah Ala ni Ansaruya kama Ansaru a sara bɛ Ala de bolo a k'an ka fo Mali kɔnɔ yan ani sous-région bɛɛ la ni joliko dɛsɛra Ansaru de bɛ wele yɔrɔ o yɔrɔ kabako yɛrɛ don jolitala yɛrɛw ye Ansaruw tɔgɔ dɔn an'u ka numéro an'u ka joli groupe hakɛ n'u mago bɛ joli gɛlɛman min na n'o tɛ sɔrɔ u bɛ téléphone ci o Ansaruw ma ko cɛ na dɔ di koyi a kɛra kabako ye dɛ a sara bɛ Ala de bolo man amila salihan wa man asaa fa alayhi wa ma rabbuka bizalamin lil abid Ansaru a sara bɛ Ala bolo a b'a ye yan a bɛ tila ka taa ye tiɲɛ yɔrɔ la Haidara bɛ kuma k'a disi gosi n bɛ segin a kan ne ko a ye Mali faamaw fara ɲɔgɔn kan dɛ a bɛɛ k'a ta président de la République Ibrahim Boubacar Keïta ale to yen Alpha tɔgɔ ye di Alpha Konare Alpha Umar Konare Amadu Tumani ka se Ibrahim Boubacar Keïta ma a y'u bɛɛ ɲininka
diɲɛ don jumɛn in na ko Hayidara delila ka se u fɛ yen ko ne mago bɛ nin na u k'a kɛ Ala kama u k'a fɔ n bi wajuli jɔ bi fɔ n kaburu kɔnɔ an bɛ Ala fo ka segin ka jamiyata Ansarudinil Islamiya fo n ye min fɔ ko mɔgɔ min i delina ko i bɛ maa wɛrɛ filɛ n si ye o b'a sɔrɔ i n'o ka jan o de la fo n ka to ka kuma dɔrɔn kuma in kun ye mun ye ka jamiyata Ansaru yɛrɛ lafiya manamanakan minnu bi fɔ o man ka mɔgɔ tɔɔrɔ min fɔra an ka kira ma o tɛ se ka fɔ an ma min kɛra an ka kira la a tɛ se ka kɛ an na o tuma na Ala k'an n'aw dɛmɛ kuma ninnu fɔ kun ye a ka se ka kuma Sɛrifu Usumani Madani Hayidara min filɛ a ɲɛ kɔrɔ kabini Ala ka n da ko n ye kodɔn ka Mali faama dɔn faama cɛ kelen de a tɛ cɛ la a tɛ muso la a tɛ sanfɛ faama na a tɛ duguma faama na ko Hayidara delila ka s'i ma ka dɛmɛ dɔ ɲini i fɛ Hayidara yɛrɛ ye n'a bɛ yen an k'o k'a fɔ a tɛ yen Ala tɛ sɔn Ala tɛ sɔn mais n y'a fɔ ye fitiriwale ye kafiri don maa o maa ye mɔgɔ ka ɲuman dogo kafiri ka kusi anw tɛ maa ka ɲuman dogo ni faama min ko i ma ko n ye nin di Hayidara ma a ɲininka ko mini a bɛ sɔrɔ i taara d'a ma a ka so mais n'i taara d'a ma a ka so o y'a nin yɔrɔ de ye ne bɛ faama dɔw fo mawuludiw la ziyaraw la u bɛ bonya kɛ an ye nin kɛnɛ in kan ni Ibrahim Boubacar t'a tɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ma kɛ président ye an ka wajuli bi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa hali kare kɔnɔ o kumaw la n'an ka wajuliw bɛ kɛ kuma dɔw la a bɛ malo bɔrɛ 2 ni 3 bila ka na kuma dɔw la a bɛ misi bila ka na kuma dɔw la a bɛ wari d'a kan anw tɛ fitiriwale ye ale kelen t'o ye o caman bɛ an ka ɲɛmɔgɔw la faamaw ni politiki ɲɛmɔgɔw ani commerçants mɔgɔ caman y'i seko kan ye an b'u fɔ Ala k'u sara ne m'a fɔ faama ma ɲuman kɛ an ye ne ko kabini Ala k'an da ne Hayidara de bolo ma jan faama ye ko nin kɛ n ye a ma kɛ a ma kɛ Ala ma sɔn fiyewu Ala tɛ sɔn kabako ye min ye ni ni faamaw jɛra an bɛ o karamɔgɔ caman dɔn u ye du jɔ k'a ban miliyɔn caman k'a di karamɔgɔ minnu ma an b'a kɛmɛ jate dɔn yan mais a y'u ɲininka kabini Ala k'an da terrain jala k'a fɔ terrain jala filɛ u k'a yira n na Ala k'a kɛ n ka jahanɛmɛso ye u k'a yira n na du tɛ dɛ terrain jala k'a fɔ faama dɔ ko Hayidara nin terrain minɛ u ka terrain jira n na n b'a ɲini Ala fɛ a k'a kɛ n ka jahanɛmɛso aw karamɔgɔ bi waso karamɔgɔ minnu bɛ ŋunuma n'olu ka saraka minɛ yɔrɔ ye aw y'a karamɔgɔ b'o la jamiyatu aw y'a karamɔgɔ b'o la a y'a b'o la anw de bɛ terrain di mɔgɔw ma Ala ni ce anw de bɛ du jɔlen bannen di mɔgɔw ma Ala ni ce aw kama
Allahu akbar wallahi ayu ɲininka an ka bolimafɛn dɔgɔyalen bi o ye nɛgɛso ye a ye faamaw ɲininka kabini y'u dɔn n'u ye n dɔn ni min delila ka nɛgɛso di yan n bɛ dan nɛgɛso ma n tɛ taa moto la jango mobili nɛgɛso n'a bɛ yen u k'a fɔ Haidara tɛ kuma bilen o siga t'a la o de b'u n'u cɛ o la mɔgɔ dɛsɛlen bi kuma de siga t'o la a b'a to u ka kuma kuma in ɲanga hɛrɛ de parce que Ala de ye layidu ta ko qad khaba man iftara ko ale Ala kalenna maa o maa ye nkalon tigɛ ale Ala y'i bɔnɛ diɲɛ na a b'i bɔnɛ la kumana nkalontigɛla minnu bɛ ka kuma a y'u to yen ni Ala bɛ yen a y'u laban cogo lajɛ Ala ye layidu ta ni o qad khaba man iftara maa o maa diɲɛ na n'i ye nkalon tigɛ ka da i mɔgɔ ɲɔgɔn na sira o sira kan Ala ko i bɔnɛ na diɲɛ na i bɔnɛ lahara o kumana anw de sera a kana tɔɔrɔ kana tɔɔrɔ mɔgɔ se tɛ mɔgɔ minnu ye ni setigi dɔ b'i kɔfɛ a b'i wele k'i ka nasɔngɔ d'i ma taa Haidara fa nin a ye taa Haidara ba nin e b'i ka nasɔngɔ sɔrɔ i bɛ t'i ta fɔ o man ka maa tɔɔrɔ a dɔ daminɛ ni bi cɛ n galen na Ala la ne maa kelen mɛn dɔw de b'a fɔ Haidara u ka kuma jugu bɛɛ fɔ i ma a to Ala ma e de b'o fɔ ne ye e de bɛn'a fɔ ne ye o y'o tɛ ne maa mɛn o a mɛn ne ye de ja k'a mɛn ka sɔrɔ ka n'a fɔ ne ye sinon ne Haidara maa kelen mɛn n galen na Ala la u ko muso dɔ minɛna ko a bɔra Faransi ko a nana yan k'u y'a minɛ a ba n'u ka misirilamɔgɔw n'u ka cɛw nana ne fɛ k'u nana yafa ɲini ne fɛ ne ko kabini Ala k'an da ne ma ni muso in yɛrɛ tɔgɔ mɛn ni kuranɛ cɛ ni Faransi Sumaworo de ye n wele ko muso dɔ minɛna ko a somɔgɔw k'u bɛna ne deli o sɔrɔla k'a tɔgɔ fɔ ne ye ne ko n'o tɛ kabini Ala k'an da ma tɔgɔ mɛn ko a bɛ ne fa neni ko a bɛ kuma jugu bɛɛ fɔ ne ma e ko bɔn ne tulo t'a la e Sumaworo de y'a fɔ ne ye ko mɛ ne ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye a somɔgɔw nana n kɔ kana aw yɛrɛ sɛgɛn kabini Ala k'an da ne ka ko tolen don Ala ma o b'a bɔ mɔgɔw ma Ala ko in faamu quoi mɔgɔw bolo ni ko kɛra bi ni dugu jɛra ko dɔ ka kɛ la n'i tora Ala kɔfɛ a bɛɛ bɛ Ala de bolo wallahi Ala ti maa tɔɲɔna balo hɛrɛ la yan fiyewu Ala b'a jira a bɛɛ la yanni i ka sa o ye diɲɛ yɛrɛ ye i b'a tɔ sɔrɔ lahara ka bin mɔgɔ kan i binna maa o maa kan Ala t'i so o la bilen ne ka nin kuma in bɛɛ fɔ kun ye Ansaru yɛrɛ de ko ye hakili fiɲɛmaniw b'u la dɔw bɛ dimi a kana dimi ni yɛrɛ ma kan ka hɛrɛ ye wa Ansaru b'a sɛbɛ la Ansaru bɛɛ b'a sɛbɛ la nka kabini nin manamanakan ninnu daminɛna Ansaru ye cɛsirijala min siri nin ɲɔgɔnna tun b'u cɛ la ka kɔrɔ wa a tun t'u cɛ la o bɛ ka baara minnu kɛ bi kunun sera ka nin ɲɔgɔnna kɛ mɛ kabini Haidara neni daminɛna Ansaru bɛɛ wulila an bɛ min kɛ sa an b'a doublé de an bɛ sa mɛ jɔn de ye dusu don a kɔrɔ n ko nin de y'a kɛ fɛn dɔ bɛ hɛrɛ de don Ala ti foyi se silamɛ ma ni hɛrɛ tɛ a ye cɛw dan a ye musow dan afimi dayɛlɛla aw fɛ dɔ kɛra Côte d'Ivoire dɔ kɛra Mali la yan juru bi don dɛsɛbaatɔw la taa baara dɔ kɛ ni nin i ka n'a sara ka banque islamique jɔ ko silamɛw kana juru ta se tɛ minnu ye o k'u yɛrɛ dɛmɛ aw y'a ye diɲɛ silamɛ tɔn jumɛn na ni Ansaru tɛ ayiwa sirifukɛ ko dɔ b'a la ko bani sababu k'o ye musow ka juruta yɔrɔ ye ayiwa o kumana Ansaru aw ye sira ɲumanw tigɛ maa o maa mana ladege nin na o baraji b'aw ye hali n'a salen san 100 a b'a baraji dafalen sɔrɔ
ansaru ni cɛ a ye baara kɛ kɛra a bɛ fo Allahu akbar nin ye kɛnɛkantaw ye min bɛ yira naam mais jigitugu sira kan Voilà. ansar dama min sera ne ma ɔhɔ karamɔgɔ karisa fo naam a ye du di yan Tiɲɛ. karisa fo a ye moto di yan Naam. karisa fo Ɔhɔ. n ye miliyɔn 3 n y'o juru t'a fɛ a ye n wele o don ko a jɛn'a kɔ karamɔgɔ nin bɛɛ bɛ k'e kama karisa fo tiɲɛ ala de b'a hakɛ dɔn ala de b'a hakɛ dɔn Allahu akbar ka ca amin ayiwa an karamɔgɔ dɔ ko k'ale su in n'a kɛra wallahi aha Allahu akbar o tuma na ne nana k'aw fo de kɛra a bɛ baara min na a y'a cɛsiri inshallah a y'aw karamɔgɔ kɛ hɔrɔn ye Allahu akbar a bɛ kuma Tiɲɛ. a wasolen Tiɲɛ. a wasalen Allahu akbar sabu foyi tɛ yen bilen Allahu akbar aw bɛ min kɛ hayidara ye fo ka dugawu k'a ye ko ala k'a don alijinɛ na a tɔ tora o dɔrɔn ye Allahu akbar n'o tɛ aw y'a seko bɛɛ kɛ Haidara hayidara mago si tɛ aw la bilen Non. a ka dugawu kɔ sa ko ala k'a don alijinɛ na Allahu akbar ala ka wala kira sallallahu alaihi wasallam ale n'a ka kiraya a ye dulɔmina dɔw tuubi ka bolisɔnna dɔw tuubi nka a bɛ tila k'u wele k'a ye dugawu kɛ ye siga kira sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar o tuma na naam n bɛ min fɔ a ye don o don sabali don ya fɔ Allahu akbar kuranɛ de ko an ka sabali o de fɔra kira ye Allahu akbar kira ala ye fanga d'a ma fatu maka kɔfɛ naam n'a ko a bɛ arabu jamana o jamana ci a bɛ se k'a bɛɛ ci tiɲɛ ala y'o se k'a ye fatu maka kɔfɛ Allahu akbar mais a kɛlen minnu y'a gɛn ka bɔ a faso la siga k'a gɛn ka bɔ a muso kɔrɔ ka tila k'a muso ka du feere siga seyida khadija Allahu akbar kira ye du min d'a ma kira hijiralen kafiriw y'a feere Allahu akbar mais ala kira se u la ɔhɔ ani cɛw donna magan don min na naam silamɛya ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn kira ko cogo di a ko sahabaw ma ɔhɔ a ko a kana don magan ko su kora Allahu akbar u ko mun na a ko la n'a donna magan ta mɔgɔw jatigɛlen don siga a bɛ gɛlɛya Allahu akbar o yɔrɔ bɛɛ nafigiw y'u da don ɲɔgɔn kɔrɔ ko cɛ negera a faso de la Siga. ko a faso nege y'a minɛ Allahu akbar parce que kira b'a dɔn ni nin kɛlɛ jama in ko a bɛ don magan malgré que u y'ale gɛn k'a ɲani Tiɲɛ. ka tɔɔrɔ bɛɛ d'a kan mais ala y'a s'u la Tiɲɛ. a selen u la a ko an t'i don su fɛ Allahu akbar zamzam n'an donna su fɛ faso kamana bɛ gan u bɛ girin Allahu akbar u bɛ kɛ a ko a y'a to dugu ka jɛ siga dugu jɛli m'a ɲɛ dɛ a ye mɔgɔ ci ka taa magan ɔhɔ a ko ni maa o maa tora i ka so naam i kisilen don ni maa o maa taara alikaba la i kisilen don wala a binakɛ yɛrɛ min ka ɲɛni bonyana ka bɛɛ ye ɔhɔ ni o ye magan ɲɛmɔgɔba yɛrɛ abu sufiyani Allahu akbar a ko ni maa o maa donna o ka so ɔhɔ ko o tigi kisira Allahu akbar a ye bɛɛ pilasi yiri la wallahi mɔgɔw kamana kana na gan kojugu siga k'a sɔrɔ ale de sera ala ye se de d'a ma siga t'a la jani silamɛ sera i b'i sabali wallahi abadi cɛpɔ Allahu akbar kira nana don magan ta naam magan minɛna minnu ye tasuma d'a kan minnu ye tasuma d'a kan ɔhɔ minnu y'a denmuso kɔnɔma girin k'a faga siga Allahu akbar a y'u fara ɲɔgɔn kan minnu ye hamza faga Allahu akbar a bɛna kɛ hamza Allahu akbar a nan'i jɔ a bɛna kɛ su la ko n bɛna kɛ e sara naam a ko nka n kɛlen na ala la na kafiri cɛ 70 da joli la i kelen kama Allahu akbar zamzam yu minnu y'o kɛ u bɛɛ nan'u jɛrɛ u kun sulilen Allahu akbar ala ka n'an jugu kun wuli amin amin ala sɔn u bɛɛ nan'u kun suli jama tonenba u ye yatimɛden min gɛn ala y'a se bi tiɲɛ de bɛ se tiɲɛ de bɛ se Allahu akbar a bɛ se tiɲɛ de bɛ se Allahu akbar a kira k'u ma a ko magankaw a bɛ cogo di naam aw hakili la n bɛ mun k'a la u ko foyi Allahu akbar akhun karim
wabnu akhin karim Allahu akbar e ya balma ke nyuma de ifa ku ye balma nyuma oho iti foi kana sigay azam bani kira kuma ako ama galontige wallahi ako nya farama antum tulaqa sigay izhabu aita Allahu akbar nya aw bla foi tikawla ya ay islamiyya wallahi aha islamiyya nde ka sey jugula katla ka yafa ala kama ay fonde maslamay Allahu akbar ni wuli bali abani kira nde ke sallallahu alaihi wasallam akwaita foi tikawla sigay olu minnu taara dɛ ni hasidiya toru ni kɔnɔ n'u ma sabali olu de tilala tuguni ka kira mɔden ninnu ni Seydina Ali bɛɛ faga u bɔnnaw wa hali bi u bɔnnaw bɛ dugukolo kan tan ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma Ansaru ne kun nana ka nin foli de k'aw ye a y'a lajɛ karamɔgɔya ka ca dɛ mais région Mali kɔnɔ yan Cheikh Ousmane Madani Haidara ka villa jɔlen bannen bi subhanallah abani wallahi cercle o cercle Mali kɔnɔ yan Cheikh Ousmane Madani Haidara ka villa jɔlen bannen bi sigatala Allahu akbar anw bi ŋunu ma diɲɛ faama ye bilen ka mun ɲini fɛ mun foyi Allahu akbar ka mun ɲini fɛ foyi wallahi dew ko ma ko ten k'o ma kɛ kunu k'o tɛ se ka kɛ bi ay barobaw tɛ se ka kɛ bilen a yɛrɛ kama kɔni aw y'a seko bɛɛ kɛ Haidara ye anw di ŋunuma faama nɔfɛ a ma deli ka kɛ ala t'i sɔn o ka kɛ bilen ŋunuma kun ye a di a de ye an karamɔgɔ n'a gɛlɛyar'u bolo ne b'a fɔ n ka Ansaru ye a y'u dɛmɛ o caman kɛra o réfugié o taara Mauritania a fɔra an ye ko n'u ye daraka dun fɔ daraka wɛrɛ ne ye Ansaru wele minnu bɛ Mauritanie Mali réfugié o don an t'u fa dɔn an t'u ba dɔn mais maliyɛnw don aw bɛ se ka mun kɛ ala tɔgɔ la dɔgɔkun kelen Ansaru nana ni 100 ani 18 100 ani 18 réfugié o kama n ko a y'a labɛn n'a bɛ se ka min kɛ o réfugié ninnu dɔw bɛ Mauritanie dɔw tun bɛ Burkina Ansaru wulila ka remorque chargé yan ka Mali gouvernement yɛrɛ wele gouvernement na remorque chargé filɛ balo la ani fura ni finiw u bɛ taa di Mauritanie réfugié ma u y'u ka gendarme moto batigiw bila ka na moto batigiw nana bila mobiliw ɲɛ fo k'u bɔ Bamakɔ fɔ Nara ayiwa k'u taara n'u ye fɔ Nara bon a lajɛ mais n'i ye a remorque ninnu ye u coronnen Mauritanie cɛncɛn na ka Ansaru ye u bɛ ka cɛncɛn bɔ mobili sen kɔrɔ u sera Mauritanie faama dɔw ma olu ko bon a mana fɔ dɔn don cogo o cogo k'olu dalen t'a la ko fo k'a bɛɛ décharger u ka mobili kɔnɔna lajɛ remorque falen balo la ko k'o bɛɛ décharger u y'a bɛɛ décharger a filimu b'u bolo Ansaru aw sara bɛ ala de bolo dɛ ma caman bi kule ni silamɛya tɔgɔ ye a y'u ɲininka k'u ye mun kɛ faso ye anw b'a di de anw b'a di de o caman kɛra hali sisan fulaw ni dɔngɔnɔw ka mankan in na ani bozow anw wulila k'an seko k'a la leader tɔgɔ la mais a y'u ɲininka k'a wari bɔra min a ma kɛ Ansaru tɔgɔ la dɛ an y'a kɛ leader de tɔgɔ la fila ɲɛmɔgɔ 3 dɔngɔnɔ 3 bozo 3 ka bamanan fila far'u kan k'u ta ka n'u loger hôtel la yan tile 4 an n'u bɛ ka kuma u bɛ se ka hakili ɲuman jumɛn d'u ka mɔgɔw ma nin ko in ka ban
wari min taara la u nali ni u taali ni hôtel sara ani dumuni ni aller retour million 19. ay Mali gouvernement ɲininka u bɔr'u na kuma kalama u nalen kɔ de hakilitigi dɔw de ko an man ka ban ta ko an ka se ministre ma k'a ɲɛfɔ a ye a fana kana n'u bɛ se ka kuma min kɛ u ka n'o kɛ gouvernement bɔra a kalama ni nin de Ansaru ani ce Sɔrɔsiw ka kɛlɛ kɛra yan bɛɛ hakili wulila mais an ko mɔgɔw k'u hakili sigi Ala bɛ yen mais a fɔra ko kisɛ de t'u bolo ko mɔgɔ 3 bɛ jɛ marifa kelen na ne ye président wele n ko an bɛna taa fɔ mɔgɔw ye u ka sɔrɔsiw dɛmɛ n ko mais n'i ko mɔgɔw ma a ye dɛmɛ kɛ e de fɔlɔ kan ka kɛ o yɔrɔ bɛɛ président ko ne ma ko million 10 ka dɔgɔ n ko ɲɛbila la o man dɔgɔ a dɔrɔmɛ bɔra mɔgɔ fɔlɔ min kunna maliyɛn bɛɛ Ansaru Djitu 10 millions Mali bɛɛ mɔgɔ fɔlɔ min ye nafolo ta ko an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an ka kisɛ ɲini u ye Ansaru de y'a kɛ 10 millions Siyaka Dunbiya ani Sirifikɛ ani docteur Yaya Tarawele olu de taara di au conseil la parce que ne ko a bɛ tɛmɛ yen de fɛ an kan ka an ka ɲɛmɔgɔw bonya o don Diko de ye au conseil président ye n ko a ye taa n'a ye au conseil la a ka di Diko ma ni au conseil yɛrɛ bɛ se ka min fara a kan a k'a fara a kan a taara di Diko ma nin kɛnɛ in fana ka yan n bɛ Diko fo n b'a fo n b'a fo mun na fɛn caman tɛmɛna an cɛ olu ko tɛ tigi banna o Ala bɛ yen mais n bɛ fɛ ka min fɔ tuma min na n'u ye ne kɛ au conseil président ye mɔgɔ fɔlɔ min ye téléphone ci ma o kɛra Diko a ko n dɔgɔ n ko han a ko baara min dir'i ma a ma nɔgɔn a ko nka n bɛ layidu ta i ye n b'i dɛmɛ fɔ k'a ban a ko n b'i dɛmɛ a bɛ ɲɛ i bolo cogo o cogo n bɛ layidu d'i ma ne Diko b'i dɛmɛ Hayidara nka n bɛ kelen ɲini i fɛ Ala kama minnu bɛ kuma jugu f'i ma minnu b'i nɛni n b'a ɲini i fɛ Ala kama i ka n'u jaabi n b'a ɲini i fɛ fana a fɔ i ka mɔgɔw ye k'u ka n'u jaabi alors ne maa ye kɔnɔnajɛya kan f'u ye i b'a fɔ ko a ni ce o de la n ko nin kɛnɛ in kan n bɛ Diko fo a ye nin fɔ n ye hɔrɔnya bɛ da ye Ala k'a sara Ala k'a sara a ka ɲɛ o la Ansaru aw ye fɛn bɛɛ kɛ nin jamana in ye cɛ minnu bɛ ŋunuma k'u bolo jan faamaw ye o tɛ aw n'a karamɔgɔ ye anw b'a d'u ma de n'a gɛlɛyara anw b'u dɛmɛ an faso tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso jɔla i ma gouvernement de dɛmɛ anw ka dɔgɔtɔrɔso jɔla yan miliyari 1 ani million 300 gouvernement ka min b'a la i b'a dɔn an bɛ Amadu Tumani fo Amadu Tumani fɔ Dakar an ka foli b'i ye ne yɛrɛ taara Dakar n taara fo n taara fo a ka so a ma dɔrɔmɛ di ma nka ne taara fo n b'a fɔ ka segin a kan nka mawuludiw la k'a to fanga na a kun bɛ dɔɔni d'a ma sen dɔ la a ye miliyɔn 1 di sen dɔ la u taara miliyɔn 2 di a ko a ko ten ayi anw ta tɛ dogo ka fɔ an kɛ an b'a fɔ Amadu Tumani ye ko a ni ce nin kɛnɛ in ka yan an filɛ kɛnɛ min ka yan dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli kɛra yan de Amadu Tumani nana yan a ko Hayidara a ko sira in man ɲi aw ye nin ɲɔ dɔgɔtɔrɔso jɔ yan sira dun man ɲi n bɛ layidu ta n b'a kɛ goudron ye u nana goudron in suma
k'a ci ka bɛn ni dɔgɔtɔrɔso ye ne y'a ɲini u fɛ u k'a tɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kan u ka se n'a ye kɛnɛbani ka yan tari 5 n'u na se ka na lafiya la an ma tuma n'u sɔnna a ko k'a ɲɛfɔ président ye ko parce que olu bɛnna min kan o ye ne ka yɔrɔ ye mais n'a bɛ se fɔ kɛnɛbani ka yan o kumana ko fɔ o ka fɔ a ye tuguni parce que o wari de bɛ fara a kan an ye mɔgɔ ciden y'a fɔ a ye a ko k'u kana n'a ye fɔ kɛnɛbani ka yan goudron nana Amadu i ni ce goudron dama tɛ dɛ ale de taara dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ ale de ye ciseau kɛ ka a juru tigɛ a donna k'a visiter min kɛ a n'a ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw taala a k'u ma ko mun b'a jɛ u ko komi opéreli bi k'a kɔnɔ ko gazi tiyo dɔw kan ka kɛ cogo dɔ la ko wa kilimu caman b'a jɛ ko o kilimu bɛɛ kan ka don a la opérelikɛlaw ka yɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔw ka berew a ko o bɛ bɛn joli ma u ko 50 a ko a b'o di o 50 a ma d'anw ma dɛ a dira a ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaw de ma olu fana nana kilimu dɔw don u ye gazi in kɔni dilan k'o bila ye ka tiyo bɛɛ dilan k'a ban tiɲɛ na o bɛ yen gouvernement ka min donna an ka dɔgɔtɔrɔso la 50 mais dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ jɔli na équipement miliyari 1 ani miliyɔn 300 gouvernement ka 50 de farala Ansaru ani ce Manil Fart Manil Jabbar Manil Muhi Manil Mumit Manil Nasir Manil Kefi Wahid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Ola u ye ngoni u ye papier o bila kana ko waati sera ne mana wajuli kama nga ɲumankɛla ka an ka fo dɛ ala yɛrɛ de ko ten ko n'a ye ni ne ala ye hɛrɛ k'aw ye n'a ma jɔn an na dɛ n'a y'a barika da n bɛ dɔ fara a kan n'ala ma foyi nɔgɔ ye nɛgɛso kɔ o pédali ka ɲɛ a pédali tɔ i ka ala fo ko n ye nɛgɛso sɔrɔ i k'a dɔn dɔ bɛ yen walahi nɛgɛso se bi da min ka pédali a pédali kelen sɔngɔ t'a kun mais e bɛ nɛgɛso kuturu kan ala fo n'i kura n'o ye ka ala fo walahi a b'i yɛlɛ moto kan n'i kura n'o ye i bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na i bɛ se nka kana maa hasidiya ko moto b'o bolo i bɛ nɛgɛso kan dɛ n'o kɛra nɛgɛso in mana tiɲɛ hali a dilancogo t'i sɔrɔ i bolo i bɛ sa hasidiya la ala t'i ta ɲɛ wa i t'i bɔ i nɔ na la a kana o kɛ karisa bɛ ne ɲɛ fo n k'a jigin ala bɛ e de jigin ni maa b'i ɲɛ dugawu k'i yɛrɛ ye ko ala n yɛrɛ bila sanfɛ nka n'i ko karisa jigin dɔrɔn o y'i yɛrɛ halakilen ye a y'a janto nin na Ansaru ye ngoni aw tɛ se ka fo ka ban mais cɛw ɲɛ b'a baara nɔ na musow ɲɛ b'a la ala yɛrɛ ɲɛ b'a la o b'a bɔ ala ye min fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ kulu i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ko a ye baara kɛ ne ala bɛna a baara kɛ n'o ye kira bɛna a baara kɛ n'o ye a yɛrɛ dama mu'miniw bɛna ɲɔgɔn baara kɛ n'o ye ne ko a k'a da de a kana kuma nka a ye baara kɛ Ansaru y'a labato dɛ baara bɛ ka kɛ ɲɛwulenu ani yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn a bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔso jɔ k'a ban o don yɛrɛ ne yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ne nin yɔrɔ nana di yan ɲɛwulenikaw fɛ wa yɔrɔ jumɛn o fa don u nana buguni di ne ma ko dɔgɔtɔrɔso nin yɔrɔ ye nin ye ka di ne ma ko n ka dugawu kɛ dɔgɔtɔrɔso ye n ko dɔgɔtɔrɔso caman kɔni bɛ yen nka maa mana fɛn ne ma fɛnɛ fɔlɔ ɲɛwulenikaw ne b'a fɔ koyi ne ye dugawu caman k'u ye i y'a faamu wa n ye dugawu caman k'u ye koyi n'o tɛ dɔ b'an yɛrɛ bolo yan nka u mana fɛn di yan dɛ u k'a to yen ne yɛrɛ ka fɛn bɛ don olu ta la o n'an m'an kɔlɔsi yɛrɛ Amadu Tumani y'a fɔ a ko Hayidara i ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ ko nka n'i m'i kɔlɔsi i b'a datugu a ko dɔ filɛ n yɛrɛ bolo n bɛ yɔrɔ min na bi ni mɔgɔw ka dɛmɛ tɛ n bɛ dɔgɔtɔrɔso in datugu
a ko dɔgɔtɔrɔso baara ma nɔgɔn dɛ ma nɔgɔn tiɲɛ na ne m'a faamu a don a bɛ fɛ ka min fɔ siga parce que ne ɲɛna furakɛ yɔrɔ dama de don jaa ko wɛrɛ b'a la min don Allahu akbar azamzam wulibali don dɛ an ka dɔgɔtɔrɔso in cɛsiri ni jija de don n'o tɛ ɲɛsɔrɔ a datugura Allahu akbar dɔgɔtɔrɔso min bɛ furakɛ a bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔw ye ala kama ko de don banabaatɔw ka furakɛ a ma fɔ a k'a kɛ ala kama parce que a bɛ sara mais foyi tɛ se ka minɛ banabaatɔw bolo min bɛ sanfɛ n'o kɛra an y'a jɔ fantanw lafiyali min kama o bɛ bɔ a la siga t'o la an ka dɔgɔtɔrɔ caman ma se k'o mun ye dɛ caman nana caman taara azamzam Allahu akbar ala ko in kɔni an ka fantanw dɛmɛ caman ma se k'a mun minnu ma se o caman taara dɔwɛrɛw n'an bɛ kun a bɛ dugawu k'u ye inshallah o bɛ kɛ a ma nɔgɔn dɛ ma nɔgɔn an kɔni bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na ten an saru ani ci aw ye ko bɛɛ kɛ kɛra a y'a disi gosi wala aw b'a kɛ jamana gouvernement de ye yan Côte d'Ivoire bi ten wala a y'u ka joli di lajɛ a y'a lajɛ u bɛ dɛmɛ min don dɔgɔtɔrɔsow la Allahu akbar a y'a lajɛ u bɛ fantan hakɛ min jigi tugu Allahu akbar a jaw bɛ yen o hey fan bɛɛ an bɛ belebeleba de fɔ n'o tɛ misɛnmanin minnu bɛ duguw la an tɛ se k'o bɛɛ ye o hali sisan ansaru dɔw nana n'u ka kasɛti ye tile ye ka na di ne ma u ka yɔrɔ dɔw de jenina u fɛ yen u taara dɛmɛ kɛ fo k'a tigiw wasa u bɛ kasi cogo min na u bɛ kasi ten u ko cogo di ko an karamɔgɔ y'an bila nin de Allahu akbar o ye wulibali ko an karamɔgɔ y'an bila nin de Allahu akbar an karamɔgɔ ko an kana karamɔgɔ bɔ karamɔgɔ la an kana fandan bɔ fandan na i ye ansaru ye tɛ ansaru ye i ye kerecɛn ye i bɛ boli sɔn ko n'i dɛsɛra an k'i dɛmɛ o ye wulibali bali a don ne yɛrɛ n ye kasɛti ɲɛ min kɛ n ko ala nin ye seereya dɔ ye ni ne seri ma ye seereya dɔ ye nin ye dɛ Allahu akbar siga t'a la o ye wulibali ni seri ma ye nin ye seereya dɔ ye dɛ Allahu akbar ansaru a ye tɛmɛ n'a ka baara ye wala cɛw tɛ se ayi maa o maa n'i y'i disi da ala ta la i disi bɛ pɛrɛ Allahu akbar bɛ pɛrɛ Gabon olu ka joli di la u ka faamaw ye diplôme di Gabon ansaruw ma ko a ye nin di a karamɔgɔ ma a ko min y'a bila nin baara in na Allahu akbar andi ka kan u ka gouvernement y'o de kɛ Allahu akbar n'u mago bɛ joli la dɔrɔn ansaruw de bɛ wele siga t'a la et puis kabako ye min ye ansaru joli t'a la an b'a fɔ an ka yan dɔgɔtɔrɔw ye joli t'a la bɛɛ y'a seere ye ansaru sɛbɛ fɛn o fɛn bɛ taa ni joli taara u bɛ tila k'i ka résultat de d'i ma résultat kolon ma di fɔlɔ ayi o tɛ di jamiyatu ansar Allahu akbar o ye wasako dɔ ye ala k'an ka fo siga t'a la Allahu akbar yanga yɛrɛw ye diplôme dɔ di ko ka n'o di karamɔgɔ ma u ye médaille dɔ di o bɛ don disi la mali jolita yɔrɔ y'o di ko k'o di Ayidara ma Allahu akbar n ko u ni ce anw bi yan ala kama de siga t'o la caman bɛ kulo ni bolo la k'u ɲininka k'u ye mun kɛ u ka fɛn dɔ jira dɔrɔn foyi tɛ se ka yira o fɛn ma kɛ Ayidara o kumana ansaru a y'a cɛsiri inshallahu ko in ti ban yan dɛ ayi n'i bɔra yan de a bɛ daminɛ Allahu akbar a kana aw yɛrɛ nɛgɛ an bɛ bɔ yan Allahu a akbar bɛ k'i n'a fɔ an ma tile kelen kɛ yan Allahu akbar an bɛɛ bɛ taa an da dingɛnin in kɔnɔ an bɛna tiɲɛ dɔn ye Allahu akbar a ye yan ta in to a tigi bolo ala don a ɲɛ b'a bɛɛ la ala tɛ tɔɲɔnikɛla to yen fiyewu don dɔ la a b'a halaki Allahu akbar siga t'a la a ti k'e sago la dɛ nka to ala kɔ Allahu akbar maa o maa bɛ n'i ka ala b'a halaki a ka fanga mana bonya cogo o cogo ala b'a tiɲɛ siga t'a la se o se mana k'a ye ala b'a ban Allahu akbar o ye wulibali a ye k'o to ala bolo a kana ta sara a y'a to ala k'a sara wala ala b'a sara a ye sabali a ye mun a y'a ka baara kɛ nka ansaru n b'a fɔ dɛ kunu a cɛ sirilen kun don nka bi ta juguyara kunu k'o ta ye siga t'o la o tuma na ala k'a n'aw dɛmɛ amin ala ka hɛrɛ caman kɛ amin ala k'an sago d'an ma amin min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ala ka layidu 6 don an b'o kɛ k'a dafa an b'o kɛ k'a dafa a fɔlɔ n ti fila fara ala kan
nti fila fara ala kan nti jɛnɛya kɛ nti suyɛli kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala k'an s'a kɔrɔ ala ka yafa ma kira yɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul. Alhamdulilahi rabbil alamin. An balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn bɛ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan. Nin kun ye anw ye an karamɔgɔ ana an fa Fahamatu Rais Sheikh Sherif Usman Madani Haidara, ale ka san 64 sɔrɔli ɲaɲagari hukumu kɔnɔna na. Silamɛw bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kana u ka nisɔndiya ani ka wale ɲuman dɔn ani k'u ka kanu yira ani ka layidu kurakuraya an karamɔgɔ ye nin wajulu kɛnɛ in kan, wa ni k'u ka nisɔndiyaw yira wa kɛnɛ kan silamɛw y'u yuguba kosɛbɛ. An karamɔgɔ ana an fa sija ni kɛnɛya caman bɛ ala bolo, an b'a deli ala fɛ ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma, ala k'a ɲɛ mɛn u la. An b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ na. Nin de kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye. Aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shukran lakum wa dumtum bi khair. Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tinya fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jubu bomori tenya